Le coup de cœur de ce week-end, c'est un jeune artiste de la commune 5. Il est vraiment très talentueux, il est inspiré, il a un style particulier. Il s'appelle tout simplement Saoudi et je m'en vais vous le faire découvrir tout de suite. Suivez-moi. La promotion de la culture urbaine est un devoir pour Nef TV. Et faire la promotion particulièrement de la musique malienne est une fierté pour nous parce que le plus important, c'est de consommer malien. Et oui, comme je l'avais déjà annoncé, nous serons aujourd'hui ce week-end avec un jeune artiste pétri de talent. Il fait la fierté du rap Made in Maliba. Et tout de suite, on va essayer de le découvrir et surtout de savoir réellement quelles sont ses potentialités. Saoudi. Ouais. Ouais, ça va. Les hivers. Ouais, trop. Bienvenue dans l'émission RAS. Ouais. Et vraiment merci de nous avoir accueillis chez toi. Non, de rien, ça me fait plaisir aussi. Et j'espère bien que il est les là. Trop. Formé. Ouais, formé. Toujours strong. Ouais, toujours strong. À la fois, toujours fort. Voilà, comme avec la famille, toujours strong parce que force ou début, force ou mangabla, découragement au thé en soin. Donc Saoudi, sans plus tarder, on me fait un enfant donc réellement qui est Saoudi. Ouais. Bon, Saoudi est Mohamed Saoudi, moi je me nomme Boubacar Saounera. Ouais, je suis né à Bamako, précisément à Lafiabougou. Voilà, bon, mes communes 5 est là, à Calaban. Ouais. Donc, ok, man, donc les communes 5 est là, à Calaban. Il va en représenter 10 mois. Parce qu'on fait communes 5 qui est donné quoi. Nef TV fait comme 5 fin belebele bari. Parce que si je me le permets, la Nef TV c'est aussi la télé de la commune 5. Ou bien. Donc ça veut dire donc quel est ton niveau d'études, c'est-à-dire qu'il y a kalangue au niveau du maintenant. Ouais, bon, il y a kalangue faut que c'est bagui moi. D'accord. Ya bon, c'est la bagui de moi si ça no ko ni fait un galala doni vu que rapu ko nana na tia parce que rapu est fait une fois ni lancé à la ragela ni ko wéré ga taka ñogon voilà bon donc ni kalange ga si fou bagui niveau nous ma ni tiesiri vraiment mais bagui la calé donc pour l'instant quand même donc mais ga continuer ni musique des follow donc il va continuer musique mais bagui ya jowa voilà il y a te tient quand même à tout moment mais c'est me présenter comme diplôme go fene doit te tient donc ma ni ga blambolo woro fene be do fara saoudi ko c'est clair parce que il y a bac fene sur c'est voilà il y a même musique inspiration voilà quoi voilà un diplôme fene bi bolo ça le fait n'est-ce pas donc du coup Saoudi ne fait gagner mouna parce que une chose est certaine, nico musique, nico inspiration. Il sait que donc il a figa que c'est bien qu'elle est. Bon, il sait que donc il a figa jate au niveau d'osro. Bon, pour que il a à faut qu'il veut de donc il connaît là, faut que ta sur fin de les pousser qu'à ibla là quoi. Donc me fait gagner ngalim qu'il a au de Saoudi est mouna a poussé qu'à bla donc il là. Bon, donc il canou est ne poussé qu'à bla donc il là parce que depuis nega donc les cadres toro ne veut donc les chamans la mais depuis fitini mais américain donc la mais un regard artiste malien artiste les Salif Keita les Neba Solo Segouba Bambino ni nous belle mais quoi au fond musique jaran donc une fois je me suis dit pourquoi arrêter lancer musique là voilà ni lancer musique là quand texte ou quand il faut qu'on a ces bima quand il rate donc à gagner un dessous la 600 donc il quand il a cohéré ça réalité reality yeah on diga clip pour faire d'autres titres si ni son bois mais on mixer pour la reality ok ouais ni mixer pour d'abord mais damba avec mola quand on a les blancs comme bonus après on a clippé au Kera mais récemment Saoudi tout de suite ne rêve fait gagner donc il koko il donc les chamans la mais inspiration sur parce que musique il a des candoni là quoi mais amana ge chogo ipse ka foko artiste il avait influencé artiste mana ge chogo doga style le jaye doga genre de bido donc akra togo il ga force be bo dolal ni kata sur après il avait là qui a feeling sur quoi donc et Saoudi John il a influencé John il a inspiré bon ni yɛrɛ mɔgɔ min yɛrɛ ka influence baba bɛ ne ka rap la o ye un grand frère dɔ de avant ale tun bɛ rap kɛ il se nomme MOH
voilà o ye n yɛrɛ kɔrɔkɛ ale tun bɛ rap kɛ avant bon n y'ale de ka rap yɛrɛ kɛcogo kanu trop wa en même temps aussi n tun bɛ artiste wɛrɛw fɛnɛ ka son lamɛn donc à travers ça je me suis inspiré n ye n yɛrɛ ta créer n nana ni créativité donc voilà à la base quand même c'est sur mon frère que n ye fɛn caman dɔn rap yɛrɛ la parce que a conseil ni fɛnw jan vu que ale mɛnna game kɔnɔ trop mais actuellement là ale yɛrɛ a lafiya muso ni fɛnw furu la ko wɛrɛw kɛra quoi donc muso ni fɛnw furu la ale y'a labila voilà mais n'i y'a jateminɛ kɔrɔbalen ka jate de don quoi donc a bɛ komi kɔrɔ a fɔ ko Kami b'a ɲɛmɔgɔ tɔn filɛ donc kɔrɔ y'a bila yɔrɔ min na Saudi bɛ fɛ k'a tɔ lase quoi mais Saudi n'an ko an bɛ musique ta k'a lajɛ quoi mɔgɔ y'i kɛ cogo cogo artiste musique domaine kɔnɔna la i bɛ taa sɔrɔ i ka texte bɛ kuma fɛn dɔ de kan ka caya quoi donc Saudi yɛrɛ ka texte bɛ kuma mun kan ka caya bon ne ka texte bɛ kuma minnu kan olu ye m'a faamu tarafu kɔnɔ ko ghettomaniw yɛrɛ b'a choix ne ka texte à la base ne bɛ kuma bɔlɔn kɔnɔ kow de kan tu vois ce qui se passe dans la rue n bɛ kuma gow kan tu vois n bɛ kuma manu ka mintaw yɛrɛ kan kuma dɔ la ani sufɛko ni fɛn ninnu an bɛ minnu kɛ voilà ne bɛ kuma olu de kan n ka texte yɛrɛ à la base c'est ça quoi voilà pour les jeunes la jeunesse quoi ok donc i ka texte basé no ghetto yɛrɛ réalité ghetto voilà ghetto bɔlɔn kɔnɔ life ok donc a bɛɛ b'o kɔnɔ n'i kɔnɔ manu bɛ sɔn min ma ani tɛ sɔn min ma a bɛɛ b'a fɔ n'u bɛ sɔn a ma dɔrɔn e b'a fɔ mais ça se passe si ça se passe o kelen de don an yɛrɛ ka ko don quoi donc e bɛ ka ghetto kɔnɔ mɔgɔw de représenter voilà bon souvent aussi an bɛ côté conscient kɛ hali n ka son bɛ yen c'est conscient i b'a lamɛn tu trouves que c'est conscient c'est pas parce que n bɛ référé ghetto dɔrɔn de kan n bɛ kuma ghetto kɔnɔ ko ni fɛnw kan des fois n bɛ sili falen n bɛ son minnu bɛ se ka diya musomaninw ye musow plutôt an k'a fɔ musow n b'o son ninnu bɔ ou bien son minnu bɛ se ka diya an ka mɔgɔkɔrɔbaw fɛnɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw fɛnɛ olu bɛ se ka son sugu min lamɛn n b'o son fɛnɛ kɛ quoi genre n bɛ bɛɛ sago d'a ma quoi genre i bɛ se ka rap conscient fɛnɛ kɛ mais rap conscient n y'o yɛrɛ fɛnɛ kɛ ka tɛmɛ i y'o kɛ ka tɛmɛ ok donc comme Jateno sisan il y a un jeune lui aussi il est pas mal parce que nous définissons chez nous c'est la promotion de la culture urbaine donc Athéna faut nous confirmera obligatoirement mais aussi nous fait non ce qu'on appelle les artistes en herbe en fait va essayer de la lumière là et là il y a un petit il s'appelle tout simplement Papin Oji il va te chanter Trône est-ce qu'il va aller donc Papin Oji il est allé donc de quelle partie ala ka barka do an ka ba mali b'a la ou bien an ka cɛ bamani sawa a fɔ amina sa amin parce que o de b'an dɛmɛ dɛ an k'an ka jɛ ka dugawu kɛ an ka maliba ye parce que an bɛ waati min na Saudi yɛrɛ b'a la an bɛ crise kɔnɔ donc n'i y'a mɛn artiste fɛnɛ ka se ka bɔ nɔgɔ la o ka taa sɔrɔ fiestaw bɛ événement bɛ yen mais ni crise bɛ jamana kɔnɔ ka to ka couvre-feu ni fɛnw caya lɛsi t'o kɔnɔ dɛ bamani saba o degun ka bon trop bamani saba ni n'est-ce pas mais Saudi est-ce que i bɛ se ka kuma ye dɔɔni ba maliba kan parce que n'i ye son in lamɛn i b'a fɔ an ka mɔgɔw bɔra ka clip lajɛ cogo min na i b'a ye k'a fɔ ko i bɛ ka kuma non seulement i bɛ ka kuma drogue kan i bɛ ka kuma délinquance juvénile kan et puis en même temps i bɛ tu an ka musomaninw bɛ salidara dɔw kɛ i bɛ tu o la et ensuite i b'i den fɛnɛ ka karisa tɔgɔ fɔ comme quoi k'a t'a bila donc ba maliba yɛrɛ mun y'i bila ka nin dɔnkili da kuma an y'a kan dɔɔni. Ouais, bon dɔ wɛrɛ m'an bila ka ba maliba in dɔnkili da ko fɔlɔ yɛrɛ ye min ye ne yɛrɛ ne ye maliyɛn den de ne bɛ ba maliba de kɔnɔ 100% n ka jamana de don a ko kɛra cogo o cogo ne b'a ko kɛlɛ kɛ voilà donc n ye son in bɔ juste ce qui se passe dans le pays min bɛ maliba yɛrɛ kɔnɔ bi ghetto i y'a fɔ cogo min na ghettomaniw bɛ minnu kɛ gow bɛ minnu kɛ en même temps n'i ye son lamɛn fɛnɛ i b'a sɔrɔ an bɛ ka conseil de fɛnɛ di a kɔnɔ quoi parce que an bɛ nin bɛɛ kɛ nin bɛ kɛ ba maliba kɔnɔ godenninw bɛ u ka spécialité ye naji ye naji ye mun ye naji cɛ kow bɛ yen dɛ mun don kow bɛ yen dɛ parce que ko u tɛ tobili la mais u tɛ naji la u ka spécialité ye naji ye de naji in man ɲi mais kɔdi bila sa mun don bon naji in tɛ dɔwɛrɛ naji in ye avortement de cɛw b'o kɛ parce que an b'a fɔ yan nɔ i ye karisa ye den kɛ naji ye a y'a kɛ naji ye quoi donc o ye avortement de ye i b'a dɔn kɔni kojuguba de don a bɛ n'a fɔ mɔgɔ faga yɛrɛ quoi i ye mɔgɔ de faga i ye nin de bɔ donc c'est pas joli c'est pas joli voilà ko ɲɛnama tɛ donc a b'a permettre n'i y'a fɔ minnu ka baara don hali minnu bɛ fɛ k'a kɛ musomanin minnu bɛ fɛ k'a kɛ u b'u se k'u miiri nin fɛnɛ ma quoi u b'a dɔn ah là non n ye nin kɛ vraiment a man ɲi quoi donc voilà à la base ne ba maliba in bɔ o de kama
k'a kɛra cogo o cogo quel qu'en soit fɛn o fɛn bɛ kɛ Bamakɔ yan nɔ a kana na si la décourager an ka faso y'an ka faso de ye quoi an bɛ jɛ ka dugawu kɛ ma référent yɛrɛ son base Ala ka barika don an ka ba Mali la o de kɛlen don Ala ka barika don ba Mali la bɛɛ bɛ Ala deli fɛnɛ Ala ka dugawu in minɛ non amina yarabi mais i b'a dɔn i y'a fɔ ka ɲɛ parce que ne yɛrɛ tun bɛ n'i ɲininka tout de suite n ko e yɛrɛ tun ka laɲini yɛrɛ ye jumɛn ye message jumɛn bɛ ba Maliba kɔnɔ k'o tun ye i ka laɲini ye i bɛ fɛ Manu ka bɔ o kalama walima malidenw yɛrɛ ka bɔ o kalama quoi. Ba Maliba yɛrɛ kɔnɔ bon la an hakili la ne yɛrɛ n'o bɛɛ fɔ sɔn kɔnɔ n y'a bɛɛ fɔ sɔn kɔnɔ ka ban n bɛ fɛ ka min yira dɔrɔn découragement de tɛ yen quoi i ka pas bɛɛ kɛ. Ko ko ye diya i bɛ se k'a kɛ ko tɛ ko tiɲɛ. mais kokolon est-ce que o bɛ sɔn ka kɛ ko ye. Kokolon ni i tɛ se k'i ka kokolon n'i ka kokolon n'i sera i ka kokolon kɛcogo la a t'i ka ko foyi tiɲɛ i bɛ se k'i ka kokolon nka en même temps ni sɛbɛn wagati fana nana o kɛlen don an b'o fana kɛ. donc ça va joindre l'utile à l'agréable quoi. Voilà c'est tout à fait ça o dɔrɔn de don. ok donc je vous rappelle que je suis habillé par Jaraf, la touche africaine Africa Touch. Pour tous ceux qui veulent s'attacher de son service vous pouvez l'appeler au 79 18 96 66. donc ne labɛnnen no Jaraf de fɛ ale cɛsirilen no kosɛbɛ walasa min ye an ka farafina labɛnw surtout Mali labɛnw u bɛ se ka waleya cogo min donc an ka foli belebele bɛ Jaraf ye. Alors l'album c'est Il était une fois. Il était une fois, c'est aussi la mixtape Mon Beau Village signée par Saoudi, l'artiste avec lequel on est là ce soir sur le plateau de RAS, histoire de découvrir l'un des talents qui va faire la fierté du rap malien sans nul doute. Ou un check c'est Toro. Toujours strong. Strong Bulls Karaki. Voilà man, comme il y a Fotchugomna, il y a mixtape comme Mon Beau Village. Mon Beau Village, ouais. Mais pourquoi Mon Beau Village? Bon, il y a mixtape pour une dans Mon Beau Village parce que là, il y a un ressenti quoi. Mais il faut ni un tour pour Kiraga gagner. Kiraga gagner ou Karaki gagner ou Verlan Kiraga gagner c'est pareil parce que Verlan est un deuxième langue ah c'est moi jate ko voilà donc là il y a Beau Village et Néninga Morobe fait qui est Karaki et tu te sens comme un Karaki voilà donc un bel Beau Village son comme il y a une première partie de Bla follow son encore la deuxième partie Bla ça c'est ama Datibo à la main Nala sona mawe pour bientôt et no bla la fin Mon Beau Village irait à son bas donc à son fin à wala linchamambo la quoi ni au fin de la mena donc m'robna Beau Village irait m'robna na donc à nia quoi il va douanier tan flabek familial balo sera tout on fait quand même Mon Beau Village d'orete na fois me village qu'on a me brosser qu'on hôtel c'est ce qui se passe entre nous amiga mi vécu au doron le dos ok donc en réalité on se sent bien dans notre coin voilà mais titre joli ba comme première partie, voilà, mais il y a titre joli pour l'instant, première partie là. C'est composé de 10 titres. D'accord. Voilà, bon, première partie là, un 5 sons blancs, un 5 titres blancs. Voilà, un clip pour faire blanc. Voilà, après ça, il y a encore 5 autres sons blancs. 5 autres sons. Voilà. Et là, c'est encore du lourd. C'est du lourd. Et puis, c'est 100% solo. Ah, mais Manu Miguel, Nigo, c'est du lourd. Na Magahara. Et Nigo, c'est strong. Ne a fait c'est du lourd. Manu Klala, il y a lourd de fois, il y a des goûts, il y a n'est-ce pas? Ouais. Donc, il y a Durum Blawalma Tam préparer le Noibolo. Atteint avec moi, mon en général. C'est-à-dire qu'il y a un sujet au porte le Nojumega. Bon, on est parti pour le monde au titré ACSV. Ça, c'est côté conscient, ACSV, à chacun sa vie. Voilà, ni deuxième titre, Aïdi. Aïdi comme Abedi. Voilà, troisième taille, My Born Day. Anniversaire fête, et puis Jonky Lové. Johnny Canon chéwe ana sirale Johnny ovela da ko ko Johnny Canon be ma Johnny ga gobe senge minge Johnny rebe pamuno nga gola beba ko no mai moto ko wala mai moto ko da mon ko na kon fora Johnny ko ni nga go ko ni iya da meshi sani shoni sa o te ba ko la parce que rebe giri gara ako ga cha voilà donc cinquième titre fene cheese voilà cheese ale yeleri ale woni yela dorani bi gelebo fiena ga cheese kula ni jugu cheese kula ila fiara voilà pour iga vino ga yerema voilà en 5 titres de bla folo nala sono ma to fene be gana a to be na le ouais to be na le donc to be continue
to be continued. For soon. Non, Adano. Ouais. On va retrouver encore notre jeune artiste. Abena Feno Fanyemi Metallique Kosobe Anga Malrapu en Saoudi. Malrapu Kumabeka Chaya, Bekwa est champion, Bekwa est nié, Bébé qui est là, Tenga. Ne fait qu'à don Erea Klinatala. Qu'est-ce que tu penses du rap malien? Nere Koninga Yetala, Bibina, Malirap, ça avance, c'est pas comme avant. Follow ta clash ou même Malira pour la qu'elle est fou, mais si ça on voit que vraiment avec à évoluer trop artistes ou avec collaborer va jate mais si ça nos artistes ou bébé nous Congo que voilà moi quand même je pense que Nantaro Togoran quand même on me fait un sérum na un monsieur on ta en clité roro la mettre mais au bégan quoi Malira pour qu'on est bibina force ou parce que wakati be fena ibe talentueux courage talentueux ou béga chia et tout donc on chess de droit bana et puis on a clinani dessous que kelen doron. C'est bon. Ok, donc, Bolega familial là, Malrapu, c'est positif? C'est bon, quand même, moi je pense que c'est positif parce que Geleata la bleu, si c'est un homme qui est baraké, il y a quoi, Fona sur le terrain baraké. Il réalité, la ma photo, mon talent ne ment pas. Ni talent bila quand même, avec ni même Malrapu qu'on a bana. Saoudi? Ouais. Comme Manu Gana ou bien Go de les deux ouf Negana en cheesy quoi. En cheesy femme. Mais cheesy est oui. Cheesy, bon cheesy yelere. Yele ntaro na sura remarqué ni photo beta. Alors cheese na fora cheese de rogoro be ko nga souri de ke. Tiens ma choix no raven ko no bobi. Voilà ima. Donc cheese dorete yele dorondo ko gera to ni jugu kana ni kok malame quoi. To ga yele parce que ni a offert li ma ya e diminari. Non, c'est clair. Ni gelebo fiena ka yele ni timinanja. Abana mo sega ni côté faible do la foga be maliki la donc ainsi va la vie cheese gadoro yele faut te tolonga yele bo. Faut to. Cheese odoroni. Donc cheese yele fera ila ka fo comme quoi comment na gelea chogo. Yele ikana na dimi daran woro quoi. Faut toujours. Na wa de grile la. Na faut de grile la. Na mo dobo ila kula te faut faraga. Canada dimi dagamore eta yoro cheese ge belega te ma bana ga chala fe vita soro. C'est clair. Non, Diateno. Bon, tu sais, on va, disons tout simplement que en sera émission indana quoi. Voilà, et nous sommes vraiment très heureux de t'avoir reçu ce soir. Franchement, tu as du talent, inspiration, mais donc on va te souhaiter bon vent. Merci. Mais quand même, en bas donc à fond, il sait que la réalisation faut que est-ce qu'il y a des gens qui ont soutenu Saoudi et que tu aimerais vraiment remercier? Ouais, bon, il y a beaucoup de gars qui m'ont soutenu. Précisément, qui est la gang familière, mon team Karaki, ou Interge Bay, Staffu Bay, ou Ndeme Toro Ani, JC Fashion, Team Paken, en fan fan be fan fan, à la région, à la France, à la Europe du parce qu'il y a un chama mignon soro. Donc là, on me folie la sous Bema ko Albi à la Antonio, strong ball code, teach. Force ou une fin bé. Ça veut dire est-ce qu'il y a les fentmen non? Elephant Man. Elephant Man. Elephant Man. Bon, on met elephant dans oui, Samai. Mais Elephant Man, oui, Aramadin Samai. Bon, je vais aller à Aramadin Samai. Ma reggaeton nega hakala. Tiens, toi qui as accroché là. Non, mais blog là. Donc tout de suite, à chanson d'Orebe, ça s'appelle Find It. Donc, Amini Blanc encore de la main. Mais il y en a un temps, il fait freestyle de fanoué. Et surtout, tous ceux qui regardent RAS, rien à signaler en ce moment. Il n'y a pas de souci. Donc, à un moment, tu as voté. Sans. Candidat wala nita kalama dabara ba ay dan ko fe gantan kalama nye baraba nte dimi joie da inta e pamparampan ay ndeme ni trompeti e pomporampon ndabe teto na shugono chien bigono ton foxira ne bora sekat ni kalaba ni paniga no go ma ambe barake ni gelema ni bariga de bana ambe paga ni kene madi igwante mogo ye hango ni hara made mbodo me horobo teti de bango waju mentodo tampi mama ko ni te dese molo boro je vous en prie au gueule yele ma yan fe ga fono nya e u fere lima ya e diminade igele bo fiena yele ni timina jai how give me the mic mbila mai ko ende sugu jume e pili mai ke siri yoro tana jango maga juruga kana nan desera yoro mina mantege jado kana yes strong bulls karaki ure me
Nice.